Lemani watina amunumbi kan lame radio joliba fana sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ limanaw ka jira k'a fɔ bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye mai kalo tile 30 san 2022 min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw o lakali waati sere filɛ nin an fɛ yan nɔ laada de don an fɛ don o don walasa ka se ka aw kunnafoni gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ ka se ka a kɔnɔkuma bamayɛlɛma bamanankan na walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na o kuma ɲan sigilen kɛnɛ kan minnu bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw danse dɔgɔkun hɛrɛ n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma limanaw gafew bi yan an bɛna lajɛ ka n da don bakurunba damadɔw la ka sɔrɔ k'a tɔ walawala aw ye lesɔr bi yan limanaw a ka dakurun ye fɔlɔ la a y'a jira k'a fɔ lakana jamana kɔnɔna la ani jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ko baara dɔ bɛ senna fɛɛrɛ dɔw don fɛɛrɛ minnu bɛ yen ayiwa n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana basigi ani ɲɛtaga o bɛ se ka na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen a jɔla k'a fɔ finitigi ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye min n'a kɛra kuluba faama yɛrɛ dagayɔrɔ la walasa ka se ka hakililaw falen falen nin baara in kan ko min ma politique nationale de la défense et de la sécurité du Mali an bɛna an da don a la sisan na o mana bɔ yen nɔ l'indépendant ale bɛ yan nɔ a fana kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ farafinna Keleya Tonba Union africaine ko ale ye jɛrɛ dɔ kɛ ayiwa jɛrɛ min n'a kɛra Guinée équatoriale o dugu dɔ bɛ yen o k'a ma ko Malabo limanaw jɛrɛ in kɛra ko nka a bɛ n'a fɔ fɛn sabatilen ba ma bɔ jɛrɛ in a kuncɛli la dɛ kumabaw ma wuli ni kumabaw ye kuma minnu bɛ yen ko maa bɛ se ka kala turu a kan l'indépendant ka kuma don jɛrɛ in kɛra min kan o ye hadamadenya taabolo bamanciya wale ani yɛlɛmani minnu bɛ to ka kɛ jamana ninnu kɔnɔna la n'a bɛ kɛ ni coup d'état ye ayiwa kuma tun bɛ ka kɛ o de kan o mana bɔ yen nɔ ale l'indépendant kelen in na an bɛna kuma min kan o ye k'a fɔ docteur Zumana Sako limanaw docteur Zumana Sako ale ye politiki tɔn ɲɛmaa ye ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan limanaw jamanaden dɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ yen ni u ka hakilila de ye ayiwa démocratie ani jamanadenya yɛrɛ ani farafinna n'u k'a ma panafricanisme o bɛ se ka sabati cogo min na docteur Zumana Sako Sénas faso hɛrɛ ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa jamana bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo min na ani ayiwa tanama ko minnu kɛra jamana kɔnɔna la o bɛ se ka segin ka na cogo min na ko u bɛna jamanaden dɔw bɛna ɲini ka jamanaden dɔw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka o baara kɛ l'indépendant de o kuma fɔ o mana bɔ yen nɔ le challenger fana bɛ yan ale y'a jira k'a fɔ Imam Mahmud Diko ka kuma min n'a kɛra kɔsa in na ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka i ka hakilila di a kan n'a ko ko ayiwa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye maaw ye maa minnu bɛ yen ni kafaliya ni yaadaliya b'u la ayiwa ko diɲɛma communauté internationale olu fana kɛn bɛ k'u sigi ka Mali lajɛ kafaliya ni yaada kɔnɔna la jamanaya yɛrɛ la ayiwa ko jamanadenw de ta kɛn bɛ o la kɔlɔlɔ ye nka jateminɛlikɛla dɔw bɛ yen minnu bɛ farafinna bunakun kan olu y'a jira k'a fɔ maa man ka Mahamudu Diko jalaki a ka nin kuma ninnu na dɛ a y'a fɔ hukumu min kɔnɔna la ko maaw kan ka kuma ninnu lajɛ o de taasira kan an bɛna an da don a la sisan o fasiridi sɛbɛn kelen in kɔnɔna la ɲɔrɔn sirifikɛ Sherifo Buye Hayidara ayiwa k'ale ko ale na finitigiw minnu bɛ fanga la bi k'ale na olu senkɔrɔma don do k'a sɔrɔ ni u bɛ sira min kan n'o ye Mali hɔrɔnya n'a danbe n'u bɛ ka o sabati min ye Nouvelle Horizon ye limanaw ale y'a jira k'a fɔ ŋunuŋunukan min bɛ senna ko Imam Mahmud Diko welela communicateur tribunal fɛ bi ntɛnɛndon in kuma in ko tiɲɛ tɛ dɛ an bɛna an da don a la sisan min ye Mali finitigiw ye k'olu ye gosiliba dɔ kɛ ka ɲɛsin bamaci wale tigilamaw ma a kɛra Boni ale fanfɛlaw la a kɛra sababu ye Katiba Serma o bamancima maa caman ayiwa bamanciw an ka finitigiw sera ka dadigi kɛ olu la Moti ko jiko gɛlɛya bɛ bi kosɛbɛ nin bɛɛ ye kunnafoni minnu bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Sentinelle fana bɛ yan nɔ ale kumana limanaw Sentinelle y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔndan dɔ bɛ yen min kɛra an ka finitigiw minnu bɛ yen n'o ye commissaire de police ye ɲɔgɔndan in
limana akoni kɛra ko nka fɛn bɛɛ kɛra la fo n'a kɛra tilennenya ye a bɛɛ lajɛlen kɛra yurugu ani ayiwa sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ di k'a fɔ i ka concours kɛ limana ko sɛbɛn ninnu tɛ sɛbɛn ɲumanw ye sariya sunba min bɛ yen n'o ye cour suprême ye ale ye ayiwa ɲɔgɔndan in n'o ye commissaire de police u ka ɲɔgɔndan in ayiwa a y'a jaabi minnu bɔra a la ko a jaabi ninnu man ɲi ko k'a jɔ fɔlɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye ministre saba bɛ yen gouvernement kɔnɔna la bi olu tɛ ka ɲɔgɔn ye ayiwa sira dɔ kan sira minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko nafolo kasabiba dɔ bɛ yen a bɛ se miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ma o de kan ka don Kayi mara la ko ayiwa baganw ka bin n'a kan ka sɛnɛ Kayi mara la ayiwa ko maliden dɔ bɛ yen min bɛ jamana kɔ kan o de ye nin baara boloda in bila sen kan ko nka nafolo in limanaw a bɛ ka ministre saba bɛ yen k'olu tila u ni ɲɔgɔn ko ka olu fɔ ɲɔgɔn kɔ bi Yubaba Musa Atayer ani min ye Modibo Keita ye min bɛ ayiwa an ka togodaw olu ɲɛta kunna limanaw nin de ye soir de Bamako fana ka kuma ye an bɛna min lakale aw ye sisan nka yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn lesɔr ye faso ka fasidi sɛbɛn don limanaw a ko bi min ye jamana taabolo ye jamana bɛ lahala min na bi a ka kan fɛɛrɛ dɔw ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ se ka lakana don jan ko la cogo min na sabu ko bi na Mali bɛ lahala min na bi a ka kan jamanadenw bɛ lahala min na bi lakana taabolo kura o ka sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko politique nationale d'élaboration min bɛ lakana ko kunna ayiwa limanaw min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye jamanadenw bɛ se ka kɛ kelen ye basigi bɛ se ka na jamana yɛrɛ bɛ se ka a ka jamanadenw n'u bolofɛnw ayiwa olu bɛ se ka lakana cogo min na a ko n'i ye jateminɛ kɛ limanaw n'i ye kow taabolo la yɛlɛmaba minnu bɛ yen n'olu bɛ ka don an ka finitigiw ka ayiwa baara kɔnɔna la sisan a jirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye tile fila ɲɔgɔn ye dɔ de bolodara min kɛra Kuluba mɛkalo tile 26 a n'a tile 27 tɛmɛnen Kuluba a jirala k'a fɔ baara min bɛ yen n'u kama politique de sécurité nationale ayiwa a kun de ye Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na ko maa min b'a ko ɲɛma n'o ye général Yamusa Kamara ye ale yɛrɛ ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa baara boloda in kun daminɛna kabi san 2014 waatiw la décembre kalo tile 22 san 2014 yɔrɔ finitigiw ka ɲɔgɔn ye ba dɔ bɛ to ka kɛ u ko min ma conseil de défense conseil de défense in na ayiwa kuma in fɔra o de kɛnɛ kan san 2014 général Yamusa Kamara y'a jira k'a fɔ baara in kɔni ye baara min na a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ a tɛ se ka kɛ don kelen k'a ban don kelen sabu a kunba yɛrɛ ye min ye o ye yanni san 2050 cɛ Mali bɛ se ka kɛ jamana ye jamana min bɛ se k'a yɛrɛ ta lakana ko siratigɛ la a tɛ se ka siri jamana wɛrɛ la ani a bɛ se ka a ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana jamanadenw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa u k'a dɔn k'a fɔ jamana finitigiw bɛ se k'u lakana u sigiyɔrɔw la a jarala k'a fɔ o de baara bɛ sen na général Yamusa Kamara ka fɔ la nin kɔni ye baara min ni jamana ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ olu la fo kana finiti ɲɛmɔgɔw la ayiwa fo kana se finitigiw yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen sen bɛ ko in na o de la baara min kɛra tile fila baara la ko finitigi ɲɛmaw camanba de tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye walasa u bɛ se ka hakilila falen kɛ ayiwa min ye jamana ye ayiwa a kana to kunbala na lakana ko siratigɛ ninnu na Abubakar Traoré ale de ni fasiri kɛ limanaw an y'a bɔ lesor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bi a kumana min ye l'indépendant ye limanaw a y'a jira k'a fɔ farafinna keleya tɔnba n'o ye Union européenne n k'a fɔ Union africaine ye jɛrɛba dɔ kɛ ayiwa min ye Guinée équatoriale u ka dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Malabo jɛrɛ in kɛra yen nɔ de jɛrɛ in limanaw a kɛra sibiri tɛmɛnen dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye ko ayiwa fɛnba saba bɛ yen ayiwa farafinna bɛ se k'i ɲɛsin o ma ka o kɛlɛ cogo min na o ye hadamadenya yɛrɛ taabolo gɛlɛya minnu b'a la ani bamanciya wale ani yɛlɛma minnu bɛ yen ni jagoya yɛlɛmaw don an ka farafin jamanaw kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ fanga darakili yɛrɛ walima ka fanga sugusuguma ka fira n'u kan limanaw n'u kama coup d'état ayiwa olu bɛ se ka bali cogo min na o de la ko farafinna ayiwa keleya tɔnba a jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri tɛmɛnen Malabo jɛrɛ balalen dɔ n'u kama sommet extraordinaire limanaw ni koba saba in kan l'indépendant ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ
ko Guinée équatoriale ka lasigide min bɛ Union africaine kɔnɔna la n'u kama Santos Obama Ondo aywa ale ye ɲɛfɔli min kɛ AFP maaw ye aywa k'a fɔ ko hakilila dɔw tara jɛrɛ in a bannen kɔfɛ ko nka limanaw n'i ye jɛrɛ in a bancogo yɛrɛ lajɛ ani a tɛmɛna cogo min na nin b'a jira k'a fɔ ko farafina keleya tɔnba Union africaine limanaw ko u ka yetaw tɛ kelen ye sabu ni farafina lajɛ bi limanaw farafina de dɛsɛ b'a yɛrɛ kɔrɔ fo ka i bolo bɔ maa wɛrɛw nɔfɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ damaw ma o de la farafina ayiwa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Musa Faki Mahamat ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli min kɛ a ko bibi na farafina n'i y'a lajɛ ko kɔrɔtɔlenba dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa farafina jamanaw kan k'u ɲɛsin o ma a ko n'i y'a lajɛ maa miliyɔn 100 ni maa 13 bɛ yen bi olu mago bɛ dɛmɛ la balokun nasira ninnu na wa minnu yɛrɛ bɛ yen minnu ni balo u tɛ ka balo yɛrɛ sɔrɔ fiyewu o bɛ se maa miliyɔn 282 ma o bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɛ bɔ fan wɛrɛw de fɛ ka na farafina jamanaw kɔnɔ farafina kan ka i janto o la wa ko n'i ye nin ko in bɛɛ ta k'a lajɛ jamanaw kabi san 2000 waatiw la fo kana bila an bɛ don min na i ko bi limanaw ko n'i y'a lajɛ a bɛ se min bɛ tali kɛ an ka finitigiw min bɛ se maa miliyɔn 2 a n'a kunkanfɛn ma ko n'i y'o lajɛ i ka minɛnw d'u ma dɔrɔn ani i k'u kalan kɛlɛ yɛrɛ taasira la u bɛ se ka farafina bɛɛ lajɛlen lakana ko nka ko an ka farafina ɲɛmɔgɔw dɛsɛ bɛ o la ka taa to yɔliyɔli la nazara jamanaw kɔ limanaw an sen tɛ ka foyi kɛ an yɛrɛ ye ko nka n k'a fɔ nazaraw ka bi na u ka toli farafin jamanaw kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ a jalen don farafina jamanaw yɛrɛ de wa Musa Faki Mahamat y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min bɛ yen n'a tɛ se ka ɲɛ ko n'i y'a ye farafina sen tɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ sɔrɔ bi ko an kɛn bɛ k'an yɛrɛ to jamana wɛrɛw de bolo n'o ye nazara jamanaw ye o kɛn bɛ sababu ye bi min ye jɔnya walew ye ayiwa n'o de sen tɛ ka dabila o de kɛra sababu yɛrɛ ye ko n'i ye jamana damadɔ lajɛ bi Sudan b'o la Guinée b'o la Burkina b'o la Mali yɛrɛ b'o la olu wulen bɛ k'u jɔ bi ko fo ka nin jɔnya wale in de kɛlɛ o kɛn bɛ sababu ye ko wa o jamana kelen ninnu yɛrɛ limanaw Union africaine ka jɛrɛ min kɛra nin ye o jamana kelenw de ma se ka ye o jɛrɛ kɛnɛ kan yɔrɔ tiɲɛ dalen filɛ nin kɛnɛ kan nin ye a jirala k'a fɔ jamana minnu bɛ yen bi i n'a fɔ Chad olu ka jamanakuntigi Idriss Déby Itno ale fara ayiwa a fa cogo ma dɔn hali an waati min na ko sisan avril kalo tile 20 san 2021 o nɔgɔnin fɛ a yɛrɛ den dɔ bɛ yen Mahamat Idriss Déby Itno tɛgɛrɛ fɔra ale ye k'ale sigi a fa nɔ na yalima ni coup d'état bɛ fɔ ko coup d'état tɛ tɛmɛ olu ta in kan nka limanaw ko ale welela limanaw ka ale sigiyɔrɔ ɲuman di ale ma jɛrɛ in kɛnɛ kan k'a sɔrɔ don jamana minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa coup d'état kɛra o jamanaw la Mali Burkina Faso Sudan ani Guinée ninnu olu ma se ka ye jɛrɛ in kɛnɛ kan k'a sababu kɛ ko min ye fangadaraki o kɛra o jamanaw la Musa Faki Mahamat ye kuma min fɔ a ka kuma la ko k'a fɔ de ko ayiwa min ye fangandarakiw ye ayiwa walima ka jamana minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka bɔ nazaraw ka jɔnya la ko n'i y'a ye baara ninnu sen tɛ ka taa ɲɛ ayiwa kɛn bɛ ka to yɛrɛ di de la nazaraw ma an sen tɛ ka foyi kɛ an yɛrɛ ye bi Musa Faki Mahamat ka kuma la a bɛ n'a fɔ tiɲɛ bɛ se ka di jamana minnu bɛ yen n'olu ma yamaruya Union africaine a ka jɛrɛw olu kɛnɛ kan limanaw kunnafoni filɛ l'indépendant de ye nin fɔ yan'an ka bɔ l'indépendant kelen in kɔnɔ Dr Zumana Sako ale ye Sénas faso hɛrɛ politique tɔn ɲɛmaaba de ye n'i ye jateminɛ kɛ premier ministre a y'o kɛ an ka jamana kɔnɔ yan san 1991 ka taa bila 92 la Dr Zumana Sako a ka politique tɔn min ye Sénas faso hɛrɛ ye convention nationale pour une Afrique solidaire ayiwa ko a ka politique tɔn in ka san 11 sɔrɔli la ayiwa ko a ye laseli dɔw kɛ laseli minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn ba dɔw de boloda fara ɲɔgɔn minnu bɛ yen a kɛra politique tɔn ye o a kɛra jamanadenw ye o a kɛra fɛn o fɛn ye ayiwa k'u bɛ fɛ de ka fara ɲɔgɔn kan walasa ayiwa fanga dafiri minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ka se ka a bali a kana se ka kɛ don nataw la o de y'a to Dr Zumana Sako a ka kuma la ko nin kɔni ye laɲiniba de y'u fɛ laɲini minnu bɛ yen jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na n'o tɛ ko olu ye min jateminɛ o ye k'a fɔ ayiwa ko CMLN walima IDPM hakilila min tun b'o la jamana in kɔnɔ k'o de segintɔ don ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni filɛ le l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen le challenger ale bi a kuma na limanaw challenger y'a jira k'a fɔ
ko min ye ɲɔrɔn sirifike ye n'o ye Sherif Buye Haidara ye ayiwa ɲɔrɔn sirifike ayiwa juma tɛmɛnen a ka kutuba senfɛ a ko a bɛ furanjɛla fanga ko a ka dɛmɛ bɛ furanjɛla fanga yɔrɔ ko furanjɛla fanga kɔni n'a bɛ a bɛ baara min na sisan n'a b'o sira kan ale kɔni ka dɛmɛ b'a yɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw ka danbe n'u ka hɔrɔnya o min bɛ ka sabati bi furanjɛla fanga fɛ ayiwa ɲɔrɔn sirifike y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni na dɛmɛ ta ka ɲɛsin ayiwa furanjɛla fanga in ma a ko n'o tɛ ni waati dɔ lajɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔw tɛmɛna k'olu ye Mali kɛ i b'a fɔ ko jamana min n'a fɛrɛlen don ka Mali kɛ maloyafɛn ye ka Mali kɛ jamana ye bɛɛ lajɛlen tun b'i sago k'a la ko nka bi in na a bɛ n'a fɔ o de bɔra ye Mali kɔnɔna la pewu sabu ko maa dɔw bɛ yen minnu nana olu nana fanga ta olu bɛ ka maloya sama ka bɔ ayiwa an ka jamana kɔnɔna la ko nka ayiwa an filɛ o sira min kan nin ye min ye ɲɔrɔn sirifike ye ale y'a jira k'a fɔ jamanaden fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ nin sira in kan ale ka dɛmɛ b'o yɔrɔ wa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka jamana mara nin cogoya la ko ale ka dɛmɛ bɛ olu yɔrɔ ko ayiwa diɲɛma tɛ se ka Mali bɔ a ka maliya la ko ni diɲɛma bɛ yen k'u bɛ ayiwa gɛlɛya wɛrɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ ale ɲɔrɔn sirifike ale na to furanjɛla fanga in kɔ k'a dɛmɛ ko wa foyi tɛna jamana in sɔrɔ limanaw le challenger kelen ka kuma na min ye Imam Mahmud Diko ye ko ale yera jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan n'o ye Forum de Bamako ye o tako 22 kuma min bɔra Imam Mahmud Diko da n'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la min ko a ɲɛna min ko a ma ɲɛ bɛɛ kɔni y'i ta fɔ a la kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye Imam Mahmud Diko y'i kanto k'a fɔ an ka furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɛnbɛ maa ye maa minnu bɛ yen ni ayiwa jamaniya b'u la walima yaadaliya ko min ye an ka fɔ diɲɛma fana ye communauté internationale olu fana kɛnbɛ maa ye maa minnu bɛ yen ni u ka mago tɛ ko la yaadaliya ni n ka mago tɛ ko la o fana ye olu taabolo ye ka ɲɛsin Mali ma nin fila la jɔnni de ta ye kɔlɔlɔ ye k'o ye jamanadenw ye nin kuma min fɔra limanaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ta fɔ a kuma la dɔw ko Mahmud Diko ka kuma cogoya ma ɲɛ dɔw yɛrɛ ko ayiwa k'a ɲɛna farafinna a ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali la yan nɔ maa damadɔw bɛ yen n'olu bɔra ka kuma limanaw ma man ka olu ka kuma ta k'a kɛ i n'a fɔ kuma jugu o dɔ ye Imam Mahmud Diko ye o dɔ ye Usman Sherifu Madani Haidara ye o dɔ ye Cardinal Jean Zerbo walima Bamako dugutigilakaw Ɲarew ni Turew limanaw n'olu bɔra ka kuma jamana ko kan jamanadenw kan ka kuma sɛgɛsɛgɛ de u man ka minɛ k'a kɛ kuma jugu ye walima k'a bila sira dɔ k'a sɔrɔ n'u ma miiri a kuma la a ko Imam Mahmud Diko ye maa dɔw ye n'i ye jateminɛ kɛ farafinna maa minnu bɛ yen n'olu ye maa faamuyalenbaw ye i n'a fɔ min ye Aliyu Sall ale yɛrɛ ye African Future Institute o ɲɛmaa don ale ko Imam Mahmud Diko ka kuma in ale b'a bila hukumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ a welela jɛrɛ min kɛra kan n'o ye Forum de Bamako ye yɔrɔ kumasen min tun bɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ ye ko bɛn ni keleya musow ka laɲini musow ka ɲinini bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni keleya bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na ni bɛnko kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na Imam Mahmud Diko ye bɛnko kuma de fɔ a ko bɛnko kuma tɛ se ka fɔ Mali la k'a sɔrɔ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sira dɔw kan walima diɲɛma bɛ yen o bɛ ka i tugu ka ko dɔw kɛ a ko Imam Mahmud Diko ka kuma ale b'a bila ka taa o de hukumu kɔnɔna la min ye Bakari Samba ale fana ye jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Timbuktu Institute ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ayiwa Imam Mahmud Diko ka kuma in ale fana t'a bila k'a fɔ ko kuma jugu don dɛ nka ale b'a ye sira dɔ de kan a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw b'u miiri ka baara dɔ fara u ka baara kan walima diɲɛma minnu n'u kɛmɛ ka Mali filɛ ni ɲɛ dɔ ye u bɛ se k'u ka taabolo falen ko Imam Mahmud Diko n'a kumana maaw bɛ se k'a ka kuma ta ka taa o sira ninnu de kan n'o tɛ jamanadenw ka na ka kuma kɛ i b'a fɔ kuma jugu ka ɲɛsin jamana in ma k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sira dɔ kan u b'u miiri ka segin kɔ walima u bɛ sira dɔ kan sira min n'a man ɲi ko u bɛ se ka segin kɔ n'o tɛ kuma minnu bɛ ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ni bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la ayiwa ninnu ka kumaw la i n'a fɔ Bakari Sambe Timbuktu Institute ɲɛmaa a ko Imam Mahmud Diko ye maa ye maa min bɛ tiɲɛ don jamatigi don nka n'a ye kuma fɔ maaw kana kɛ kuma jugu ye i n'a fɔ Alioune Tine ale fana ye diɲɛ keleya tɔnba ka mafalenba dɔ ye adamadenya hakili josariyaw lafasaba dɔ don a y'a jira k'a fɔ Imam Mahmud Diko ye maa ye ayiwa wajulikɛla don alimami don maa hakili juru caaninen fana don n'a kumana jamana kɔnɔna la tan a ko a ka kan de
politique maw ni jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma ta k'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ se ka dilanli kɛ yɔrɔ min na u k'a bila o yɔrɔ la nka a kana kɛ tiɲɛni fɛn ye limanaw kunnafoni filɛ nin ye le challenger ale de ye nin fɔ ni challenger y'o fɔ min ye nouvelle horizon ye yɔrɔ ŋunuŋunukan de fɔra k'a fɔ ko ayiwa Imam Mahmud Dicko ko bi ntɛnɛn yɛrɛ k'a fɔra k'a fɔ a welela communicat ale ye tribunal fɛ nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ŋunuŋunukanw de don yɔrɔ parquet yɛrɛ hali n'a sɔrɔla parquet communicatif parquet n'o y'a procureur ye olu sumayara ka jaabi di ko in na nka u tilala k'a bɔ ka kuma k'a fɔ ko ayiwa ko a kun fɔra k'a fɔ Imam Mahmud Dicko k'ale welela ka gendarmerie fɛ bi ntɛnɛn don in na yɛrɛ mai kalo tile 30 ko a kuma minnu fɔra a fɛ a bɔlɔlɔw sanfɛ ko a bɛ taa jaabi di a kumaw la nka a yira k'a fɔ kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye maaw de don maa minnu bɛ yen ni miiriya ɲuman t'u kɔnɔ olu de bɛ ka jamana basigibaliya nati nin cogoya la parquet y'a jira k'a fɔ kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye Imam Mahmud Dicko a ma wele maa si fɛ k'a fɔ k'a bɛ taa ɲininka limanaw ale nouvelle horizon kelen kɔnɔ k'an ka finitigiw olu ye baara ɲumanba dɔ kɛ sabu ko bamanci wale tigilama minnu tɛ fɛ fiyewu jamana ka basigi n'o ye terrorisiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katiba Serma maaw Boni fanfɛlaw la ayiwa ko Mali finitigiw k'u ye takuma suru ayiwa Katiba Serma maaw ani Katiba de Masina jɛkulu dɔw fana b'a la ani ka taa se Ansarul minnu bɛ Burkina Faso Mali sigiɲɔgɔn jamana don limanaw a jala k'a fɔ Mali finitigiw ka nin wulikajɔ in a kɛra ka ɲɛsin kungokolo dɔ de ma ko min ma ayiwa Ɲarangu ayiwa k'a bɛna fɔ bamanci wale jɛkuluba 3 in Katima Serma Katima de Masina ani Ansarul Burkina o tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bamanci wale dɔ de labɛn ka ɲɛsin Boni ale fanfɛlaw ma yɔrɔ kunnafoniw bɔra kɔsa in na yɛrɛ k'a fɔ Boni ye yɔrɔ ye ayiwa bamanci kun kɛlen don k'a yɔrɔ datugu kunnafoniya dilen an ka finitigiw ma u sɔrɔla ka wuli ka sanfɛ kɛlɛ daminɛ ka taa suru ni bamanci ninnu kan hali n'a sɔrɔla maa minnu fara a ko siratigɛ la o da ma dɔn fɔlɔ nka a yira k'a fɔ jɛkulu 3 in kɔni tasuma min surulaw kan limanaw maa caman kɔni bɛ yen a na kɛ o ni bɔnɛna a ko siratigɛ la limanaw yan'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Moti mara la a jarala k'a fɔ ko jiko gɛlɛyaba de bɛ motikaw ka nin waati ninnu na dugudenw caman bɛ yen olu kɔni bɛ kule faso bɛɛ la ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u bɛ se k'u magɛn cogo min na limanaw dugudenw ka motikaw ka welewele dakan de ma mɛn wa walima kuma min bɔra u da jamana ɲɛmɔgɔw ma mɛn wa nka a kunnafoni kɔni bɛ nouvelle horizon kɔnɔna bi a jarala k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan bi ayiwa a na kɛ o de kɛn bɛ sababu ye bi jamana ɲɛmɔgɔw ayiwa bɛ jamanadenw ka laɲini caman bɛ yen o sen de ka sabati sabu CEDEAO ni UEMOA kɛlen don ka gɛrɛntɛ min bi Mali kan a bɛ ɲini ka na kalo 5 bɔ sisan fɛn caman bɛ yen o sɔrɔ ka gɛlɛn ko nka ni ye jateminɛ kɛ Moti mara in na yɔrɔ ji min n'a bɛ di u ma ni MINUSMA ma ji di i b'a sɔrɔ dɛmɛ jɛrɛjɛkulu ba ɲumankɛ dɔw bɛ yen olu bɛ taa ji di a ma kofɔlen ninnu ma MINUSMA ni o jɛkulu ninnu yɛrɛ dɛsɛn bɛ jamana ɲɛmɔgɔw a sera u ka wuli ka nin motika ninnu ka nin wele dakan lamɛn walasa u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ sabu ji de ye adamadenya yɛrɛ ye limana nouvelle horizon o mana bɔ yen ayiwa sentinelle ale bɛ yan nɔ a kumana limanaw la sentinelle y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔndan dɔ bɛ yen n'o ye commissaire de police ye olu ka ɲɔgɔndan don ayiwa ɲɔgɔndan in a na kɛ a kun kɛra san 2021 de kɔnɔna la nka a yira k'a fɔ ɲɔgɔndan min n'a kɛra nin ye commissaire de police ayiwa olu de kun ka tali don limanaw a jarala k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in ko a ma kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na sabu yuruku de donna a la commissaire de police ma caman de bɛ yen minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ka dossier minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ gafew don gafe minnu bɛ yen n'a bɛ minɛ i bɛ sɔrɔ ka concours kɛ o gafe ninnu caman de bɛ yen limanaw gafe ɲumanw tɛ gafe minnu ɲinina commissaire de police fɛ o ye k'a fɔ master 2 o de ka ye i bolo ko nka dɔw taara licence yɔrɔ o tɛ kelen licence ni master D olu cɛ ka jan kojugu licence ale bɛ master D dugumana la a jala k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu taara gafe wɛrɛw bamayɛlɛma k'a kɛ master D ka sɔrɔ ka taa concours in kɛ limanaw k'a jira k'a fɔ finitigi dɔw bɛ i n'a fɔ sergent chef Makan Hayidara ayiwa olu de wulila ka cour suprême sɛgɛrɛ ka taa ko in da u tulo kan k'a fɔ ko ɲɔgɔndan min kɛra ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini san 2021 juin kalo la san 2021 k'u ka ɲɔgɔndan boloda commissaire de policiers ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko ɲɔgɔndan in a kɔni kɛra nka limanaw a ma kɛ ni jɛlenya ye dɛ
a bɛɛ lajɛlen kɛra limanaw yurugu de siratigɛ la o ko in taalen da Cour suprême ɲɛkɔrɔ Cour suprême sɔrɔla ka ko in sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko in u b'a lajɛ ayiwa a ma concours in ma kɛ sariya kɔnɔ cogo min na u ka a ko yɛrɛ k'a jɔ fɔlɔ o de kɛra sababu ye concours min kɛra nin ye Cour suprême kɔni y'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ nka limanaw min bɛ ko in na o ye k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun ye garijɛgɛ sɔrɔ ka concours in sɔrɔ ayiwa olu kun ye kalanw yɛrɛ daminɛ ka ban n'a fɔra k'a fɔ a ko jɔra nin cogoya la limanaw o kɔni ye gɛlɛya ye ka ɲɛsin ayiwa ni commissaire de police ninnu ma kalo kelen kɔni dilen don maa minnu bɛ yen n'olu ka gafew ma ɲi ni gafe kolonw b'u bolo n'o ye diplôme kolonw ye u ka segin ka taa diplôme ɲumanw ɲini walasa u sen bɛ se ka don nin concours in na cogo min na ɲininkali min bɛ kɛ ka ko in laban o ye k'a fɔ minnu bɛ yen ni diplôme ɲumanw b'olu bolo limanaw olu fana ta na k'a la kɔlɔlɔ ye maa min fasiri kɛ bamananden la sentinelle limanaw an b'a kuncɛ ni min ye le soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko ministre saba bɛ yen gouvernement kɔnɔna la bi tiɲɛ yɛrɛ la k'olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ k'a sababu kɛ nafolo de kun bɔlen don miliyari 1 a n'a kunkanfɛn a jira k'a fɔ u kan ka don baara dɔ de la Kayi mara la ministre saba bɛ yen Modibo Keita ale bɛ an ka togodaw olu ɲɛtaga kunna min ye a yɛrɛ ka maa min b'a kɛrɛfɛ baara ɲɔgɔnya la n'o bɛ bagan mara ani mɔni kunna Yuba Ba o b'a la ka taa se Musa Atayer ale yɛrɛ bɛ min ye sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ kunna a jala k'a fɔ nin ministre saba in ko baara boloda dɔ de bɛ yen baara min bɛ yen ni projet don ko jamanaden dɔ bɛ maliden dɔ bɛ jamana kɔ kan ale de ye miliyari 1 a n'a kunkanfɛn k'o bila ka na jamana kɔnɔ ko ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ min don jamana ko ka bin sɛnɛ walasa a bɛ se ka di baganw ma cogo min na Kayi mara kɔnɔna la baara in a kun ye de walasa ka se ka bin min bɛ yen n'a bɛ sɛnɛ a ka bɔ jamana kɔ kan na a bin kelen o kelen bin kala kelen o kala kelen I b'a sɔrɔ o bɛ di 200 ko nka a yɛrɛ k'a fɔ o taara di sɔngɔ la limanaw maa yɛrɛ tɛ se ka miiri sɔngɔ min na ko wa a ma san yɛrɛ jamana kɔ kan a yɛrɛ k'a fɔ a sanna an ka sɛnɛkɛlaw de bolo Mali kɔnɔna la yan a dun fɔra k'a fɔ conteneur de kan ka bɔ jamana kɔ kan na conteneur minnu bɛ yen ni ayiwa bin ninnu yera o kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen bɔra jamana kɔnɔna la yan ko nin bɛɛ lajɛlen y'a yurugu sira dɔ ye nka ministre saba min filɛ nin n'o ye Yuba Ba Musa Atayer ani Modibo Keita ye ko ni cɛ saba in ministrew don olu de bɛ fɛ jamana k'u bolo biri ni nafolo in kan a bɛɛ lajɛlen ka se ka taa u ka fanfɛla la ministre saba in kɔni bɛn tɛ ko la fasiri ka fɔ la n'a fɔra k'a fɔ Mali kurako kuma de bɛ sen na nka n'a fɔra ko ministre saba bɛ olu bɛ gouvernement kɔnɔna la olu bɛ k'a ɲini nafolo min n'a kun bɔra nin ye bɛɛ bɛ k'a ɲini k'a sama ka taa I ka fanfɛ k'a sɔrɔ dun maa min ye nin baara in kɛ a yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ yan a bɛ jamana kɔ kan de a bɛ fɛ de baara ka se ka di jamanadenw ma sabu ko ni nin baara in sera ka kɛ limanaw a bɛ kɛ sababu ye baara boloda 500,000 o bɛ di sifinnakaw ma wa n'a sera ka ɲɛ sɔrɔ yɛrɛ ko Mali fan bɛɛ lajɛlen la ayiwa baara a bɛ kɛ sababu ye ka baara min dayɛlɛ a bɛ se baara miliyɔn 3 ɲɔgɔnna ma o bɛ kɛ sababu ye an ka togodaw olu bɛ ɲɛtaw sɔrɔ nka ko in limanaw sen d'an ma ka nin yɔrɔ in de la ministre saba bɛ yen olu de bɛ ka nin ko in ka ko tilaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ fɛ a ka se ka taa I ka ministre so la limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye an b'aw fo ka aw wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini gafe kura minnu mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'o lakale ladiriya kɔnɔna la o tuma an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ